An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoniw lase waati ma bi ye juma ye bi juma bɛnnen bɛ nansara san kalo 7 ye juillet kalo ye bi o tile 29 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min n'o ye seliba kalo ye bi o tile 30 ye jate la san kalo 12 don hijira san 1443 san do dugawu de bɛ kɛ ala k'a ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔnna k'a fɔ kunungo au conseil islamique ɲɛma Cherif Ousmane Madani Haidara ale ye wele bila jamana denw ma ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka dugawu kɛ jamana ye o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se dɔgɔnɔw ka kulun bɛ yen nɔ Dana Amasaku olu ka ɲɛma n'o bɛ tali kɛ Yusufu Tolobala ale bɔra ni ka ɲɛfɔli kɔni kɛ furanjala fanga taabolo kan kɛrɛnkɛrɛnnenya lakana bilaman kan o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la kunungo M5 RFP ma olu ye fara ɲɔgɔnba kɔni kɛ Jamil Bitar ale ye ɲɛfɔli dɔw kɔni kɛ ka ɲɛsin politiki mɔgɔw ma ka wele bila ma o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la yɛrɛwolo debu sur le rempart maaw olu tun ye bɔliba min kɔni boloda ka bila bila yɛrɛla k'a fɔ k'a bɔra dɔgɔkɔrɔ ni k'a bila kalo kura tile 5 la o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan ka lase aw ma o denkɛ n'aw balimakɛ fɛ Sidiki Kulubali ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladɔnniya k'a fɔ Mali faranjala fanga ɲɛmaa kolonɛli Asimi Goyita ale ye sɛbɛnfura dɔ kɔni bɔ sɛbɛnfura in bɔ kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ a y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ kɔni bɛna kɛ CNT maaw ko dɔw kɔni bɛna faraw kan dɛ kuma in kɔni kun fɔra a mɛnna nka yirala k'a fɔ wulikajɔ kɔni bɛna kɛ CNT maaw ko dɔw kɔni bɛna faraw kan maliden caman kɔni y'a yira k'a fɔ ni waleya mun n'a kɛlen filɛ nin ye a ma taa maliden caman kɔni olu jimisira fɛ dɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya parti min bɛ yen n'a fɔ ko parti yɛlɛma Musa Mara ale ka parti o ɲɛma Amidu Dumuya olu kɔni y'a yira k'a fɔ jamana kɔni a bɛ lahalaya min na bi jamana bɛ dingɛ de kɔnɔna na gɛlɛya caman bɛ yen nɔ o bɛ jamana in kan musaka ko b'o la fo ka taa se lakanabaliya ma ko jamana mago bɛ kɛlɛkɛminɛ caman kɔni na o sɔrɔlen tɛ wa n'i ye jamana yɛrɛ taabolo jate minɛ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya fo ka taa se an ka sugu kɔnɔnaw ma ko gɛlɛya caman kɔni b'an ka sugu kɔni kɔnɔna na dala dumunifɛn olu si tɛ se ka san ko wulikajɔ kɔni kan ka kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ ka se ka nafolo kɔni kɛrɛnkɛrɛn jamana nɔgɔya bɛ se ka don jamana kɔnɔna na cogoya mun na ko nka ko n'a fɔra ko dɔ kɔni bɛna fara CNT maaw kan k'olu kɔni bolo k'o ye nafolo tiɲɛ de ye nka maa caman y'a yira k'a fɔ ko n'i ye CNT yɛrɛ ta k'a lajɛ kabini CNT kɔni sigila maa dɔw kɔni bɛ CNT kɔnɔna na n'i y'olu dɔw yɛrɛ kɔlɔsi k'i bɛ taa sɔrɔ k'u dɔw yɛrɛ ka baara kɔni k'a nafa yɛrɛ tɛ se jamana ma fiyewu ko n'a fɔra ko baara yɔrɔ mun n'a b'o cogoya la fo ka tila k'a yira k'a fɔ ko dɔ bɛna fara o baarakɛ yɔrɔ kan ko nin kɔni ye fɛn ye fɛn mun n'a bi maa kɔni gaye kamana na ka ɲɛsin jamana kɔni taabolo ma u y'a yira k'a fɔ ko jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na bi kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka tajiko ta k'a lajɛ gɛlɛya bɛ tajiko la fo ka taa se hali an bɛ yɔrɔ min na bi ko sukaro kɔni k'o tɛ se ka san dɛ ko jamana ɲɛmaaw kan ka wulikajɔ kɔni kɛ ka nɔgɔya kɔni ta ka ɲɛsin jamana ma kɛrɛnkɛrɛnnenya musakako la n'a ma ye k'a fɔ minnu bɛ baara la ni fɛn tɛ se ka bɔ olu sara la maa wɛrɛw kɔni kana se ka fara olu kan ka dɔ fara jamana kɔni a musaka kan an bɛ dugawu de kɛ fɛn bɛ da ka d'an ka jamana na ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye Mali au conseil islamique ɲɛmaa Cherif Ousmane Madani Haidara kunungo ale kɔni bɔra ni ka se ka wele kɔni bila jamana denw ma wele in kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ n'a ma ye k'a fɔ ko bi yɛrɛ ye juma ye a ye wele bila silamɛ bɛɛ lajɛlen ma bi juma bɛɛ lajɛlen kɔni ka dugawu ta ka ɲɛsin jamana ma kɛrɛnkɛrɛnnenya fo ka taa se diinɛ wɛrɛw ma n'o bɛ tali kɛ hali chrétien diinɛ ka taa se diinɛ wɛrɛw ma bɛɛ lajɛlen kɔni ka dugawu kɛ jamana in ye jamana bɛ taabolo min na bi ko lakanabaliya ani gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔna na k'a ma dogo maliden si la a ye wele kɔni bila maliden bɛɛ lajɛlen ma au conseil islamique ɲɛmaaba Cherif Ousmane Madani Haidara an ka lamɛn. Au conseil islamique ka cilakan don limama ka cilakan don k'a lase Mali silamɛ bɛɛ ma ani maliyɛn bɛɛ a ɲininen don silamɛw tɔgɔ la ani silamɛya tɔgɔ la silamɛ bɛɛ fɛ juma nin na silamɛ bɛɛ ka wuli ka jɔ misiriw kɔnɔ ka setigi ala wele ala minnu bɛ zawiyaw la u ka ala wele zawiyaw la k'a ɲini diinɛtigi bɛɛ fɛ hali kerecɛnw b'a la bɛɛ k'i ɲɛsin ala ma ka ala wele jamana in bɛ lahalaya min kan bɛɛ b'a dɔn bi dekun b'a kɔnɔ mɛ dekun mana kɛ cogo o cogo anw silamɛw bolo foyi tɛ se ka wuli ni ala yɛrɛ tɛ o tuma na an bɛɛ ka jɛ k'a ɲɛsin ala ma ni ŋaniya ɲuman ye an faso ye k'a ɲini ala fɛ Mali ala bɛ se k'a kisi ka malidenw kɔlɔsi Mali kɔnɔ yan ani Mali kɔ kan an bɛ min fɛ hɛrɛ la k'o di an ma
an bɛ sira tɔɔrɔ min ye ala ka don an n'a cɛ ala ka don an ka jamana n'a cɛ bɛɛ k'i ka dugawu ɲɛsin nin ma juma nin na k'a kɛ i sɛbɛ la parce que jamana wɛrɛ tɛ an bolo nin kɔ kumana an bɛɛ kan ka wuli k'an jɔ an bɛ jamana in kisi cogo ɲini setigi ala fɛ cogo min na ni jamana degunna ni tɔɔrɔ ye yɔrɔ sɔrɔ fɛn o fɛn bɛ se k'a wuli an k'an jogow yɛlɛma an ka tɔɲɔni dabila an ka bingani dabila an ka cɛnni dabila an ka segin an kɔ an ka tile an ka kɛ ladiri ye an ka baaraw la o kuma na an ka bɛn fɛn o fɛn bɛ se ka jamana in bɔ bolo la bi bɛn don n'an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka ɲinɛ kɔrɔlenw kɔ an jamana in ala b'a se yɔrɔ la an bɛ fɛ a ka se yɔrɔ min na o la an b'o wele fana da fanga ye jamana mana gɛlɛya kow mana ɲagami fɛn o fɛn bɛ se k'an bɔ bolo la tiɲɛ baarali don u ka tilen u ka kɛ ladiri ye u ka kɛ tiɲɛtigiw ye ala ɲɛ bi gundow la fɛn o fɛn bɛ kɛ ji jukɔrɔ kɛnɛ kan ala ɲɛ b'a bɛɛ la faamaw ka tilen faamaw ka kɛ ladiri ye u kana kɛ tajuru sarala ye u ka kɛ hɛrɛ kanuba ye jamana ye ni tun bɛ tali kɛ o conseil islamique ɲɛmaaba la Sherifu Usman Madan Haidara a y'a fɔ cogo mun na dugawu fɛn bɛna kɛ an ka jamana ye yarabi ala ka dugawu kɛ ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye dɔgɔnɔw ka kulu min bɛ yen nɔ Dana Amasaku olu ka ɲɛmaa kɔni Yusufu Toloba ye ale kɔni ye wele bila jamana denw ma ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka wuli an ka finitigilakaw dɛmɛ ko jamana lahalaya min na bi ko furancɛla fanga a daminɛ ni bi cɛ ko lakana kɔni tɛ yen nɔ an ka Yusufu Toloba lamɛn baara daminɛli transition nalen ni sisan cɛ basigi tɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ tiɲɛni ni an mɛnna Mali kɔnɔ a di se ka bɔ don kelen mɔgɔ nana dɔrɔn ne y'a kɛlɛ ni sumaya o fɛn tɛ o la ne kɔni bɛ min fɔ aw ye ne m'a fɔ a tɛ baara la dɛ a bɛ baara la mais a k'a kɛsiri n'a o tɛ a bɛ taa ka an bolo da tant que Bamako jadisi ɲɛmɔgɔ ninnu m'a minɛ Bamako kɛlɛ nin tɛ ban ne bɛ y'a fɔ ye dɛ transition ɲɛmɔgɔw ka hakili to o la u ka ɲɛɲini Bamako ban n'a olu y'a ɲɛɲini Bamako an minnu bɛ kungo kɔnɔ n'an jijara ne hakili la kɛlɛ nin bɛ nɔgɔya an b'a fɛ an ni surasiw ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais maa min y'a fɔ ko an ni surasiw b'a la ka baara kɛ peut-être a bɛ ka baga surasiw ma ou bien a bɛ ka baga dosow ma an kɔni surasiw tɛ yɔrɔ min na dosow b'a la ka baara kɛ n'a surasiw nana yɔrɔ min na fana an bɛ information di u ma u ka baara kɛ ayiwa ne kɔni t'a dɔn Wagner don ou bien Wagner tɛ mais ne y'a mɛn mɔgɔ dɔw nana u bɛ ka Mali dɛmɛ ne t'a dɔn mɔgɔ siya min don mais u bɛ yan ne hakilila ye min ye faamaw ka sigi ka fɔ boloda k'a fɔ ko kɛlɛ nin bɛ bolo min na bi ko kɛlɛ nin marifa dɔrɔn b'a ban a bɛ gɛlɛya dɛ bi a kɔni kɛra cogo di bi u y'a population tilancɛ sɔrɔ u bɛ ka surasiw kɛlɛ ne bɛ i ɲininka bi mɔgɔ ka taa kati attaquer jadisi ka taa kati attaquer alɛgɛ jadisi ka don Seware dugu kɔnɔ ka Seware attaquer alɛgɛ o la ne ka laɲini u ka sigi ka fɔ boloda population ni an ka bolo di ɲɔgɔn ma population k'a faamuya k'a fɔ dosow t'u jugu ye faamaw t'u jugu ye n'aw y'a fɛn o fɛn ye u y'a fɛn o fɛn mɛn u k'a fɔ jalasago mɔgɔ min sara sisan san 3 ni kɔnɔ an ka pe dɔgɔn na o mɔgɔ ma sa ka mɔgɔ ɲɛnamaw minɛ otage la a b'u bolo hali bi dugu kunjuru bɛɛ kɛ bɛɛ minɛ ka kan tigɛ ne bɛ min ɲini maliyɛnw fɛ u bɛ mankan fufu la an bɛ nin faama ninnu falen nin donna tan nin bɔra tan tant que n'a aw ma faama ninnu minɛ ka ɲɛ ka faama ninnu dɛmɛ ka kɛlɛ nin kɛ ni tun bɛ tali kɛ Dana Amasaku o doso ka ɲɛmaa na Yusufu Toloba a y'a fɔ cogo min na an ka ɲɔgɔn dɛmɛ jamana a bɛ lahalaya min kɔnɔ a ka se ka bɔ nin lahalaya kɔnɔ yarabi ala k'o dugawu minɛ n'an bɔra ye kunun ko M5 RFP ma olu ye faraɲɔgɔnba kɔni kɛ faraɲɔgɔn in kɔnɔna na Jamil Bitari ale kɔni ye wele bila politiki mɔgɔw ma ko kɛrɛnkɛrɛnla jango u politiki mɔgɔw k'u kɔni ka jisumani k'u koliji la jamana bɛ lahalaya mun na ko nin tɛ politiki ɲɔgɔn sama kuma ye k'an ka jɛ ka hakililaw fara ɲɔgɔn kan yaasa jamana bɛ se ka bɔ nin lahalaya in kɔnɔna na an ka Jamil Bitari lamɛn M5 RFP tɔgɔ la k'a jira Assimi Goïta Premier ministre Choguel Kokala Mega ani autorité de la transition tɔ bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko baara min bɛ sen na nin ye anw ka baara ye an kan ka wuli ka jɔ k'a kunna M5 RFP ko k'an b'a ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ an ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la ko nin waati in tɛ fanga kɛlɛ waati ye k'a fɔ ko an bɛ fanga ɲini danganda la ko an tɛ fanga ɲini danganda la nin waati in kɔnɔna na ko an ka fara ɲɔgɔn kan de ka jamana kuma bɔ ko de ye nin waati kɛlɛ ye ko kɛlɛ wɛrɛ man ka ye an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛla la ko k'a ɲini Mali politiki mɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnya la an politiki mɔgɔw k'an ka sabali nin waati in kɔnɔna n'an bɛ dɛmɛ kɛ
an ka dɛmɛ kɛ ni hakilinataw ye hakilinataw min bɛ se ka jamana bɔ nin diɲɛ in kɔnɔna na nin waati in kɔnɔna na ko mɛ nin ti mɔgɔ ko kɛlɛ waati ye k'an k'o ye ko k'o to yen karisa bɛ bɔ diɲɛ na mɛ Mali bɛ to a ka Maliya la. Ni tun bɛ tali kɛ Jamil Bitar la M5 RFI maaw u ka kɛnɛ kan a y'a fɔ cogo min na yɛrɛ bɛɛ k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma n'an bɔla ye yɛrɛwolo debu sur le rempart maaw olu tun ye bɔli baaraw kɔni labɛn u tun y'a yira k'a fɔ ko bɔli kɔni bɛna kɛ bi nka ka kɛ ni baaraw kɔni taabolo ye bita kɔni bɔra a ma dɛ nka o y'a yira k'a fɔ ko kalo kura tile 5 ko bɔli kɔni bɛ kɛ bɔli kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ MINUSMA u ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na Sidiki Kuyate ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Nous sommes la patrie ou mort aux ennemis du peuple africain. La patrie ou mort aux ennemis du peuple malien. Appel à MINUSMA. Appel à France. Vive le peuple malien. Vive l'armée malienne. Il y a un débat sur les remparts. Malikaw an b'a ladɔnniya k'a fɔ bɔli Mali kɔnɔ yan k'a fɔ MINUSMA ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o kun bolodara k'a fɔ a bɛ kɛ juma in na nka a bɔra a dɔgɔkɔrɔ ka na kɛ kalo kura tile 5 ye k'a sababu kɛ palais n'o y'a kɛyɔrɔ ye o taara mɔgɔ wɛrɛ fɛ ka fɔ anw ye. Mais Malikaw an bɛ min ɲini o de ye k'a fɔ kɛlɛ min bɛ yen an bolo a faamuna o kɛlɛ faamu kama an ka wulikajɔ bɛ se ka min ɲɛnabɔ a ka ca Ala fɛ dɔw ka ta doni o ni dɔw ka burukuru t'o ɲɛnabɔ o de kama a bɔra a dɔgɔkɔrɔ k'a bila le 5 août la juma o bɛ taa seli palais kɔnɔ n'an tilala juma seli la kangarimada laban min bɛna da MINUSMA ye ka kɛɲɛ an ye wagati min fɔ n'o ye k'a fɔ septembre kalo tile 22 an b'a ɲini o k'a sɔrɔ MINUSMA a y'a ka koso a n'a ka kasa ta. Komi an bɛ taa MINUSMA na n'o bɛnna nin kalo tile 20 ma a yira k'a fɔ an n'u mɛnna kuma a tun bɛ tali kɛ jumɛn na ko an ka taali ko k'u bɔ lɛtiri kɔnɔ o de cira ka d'u ma o lɛtiri de taara diɲɛ fan bɛɛ fɛ wa an bɛ don min na ko bi farafinna bɛɛ bɛnna o de kan maliden bɛɛ bɛnna o de kan ni ko maliden bɛɛ bɛnna o de kan minnu m'u yɛrɛ ye e tuma an bɛ don min na ko bi jamana in yɛrɛwala min n'o bɛ senna ka se ka jamana in ko gɛlɛnw ta k'a bɔ bolola an ka bolo de ma a yira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi MINUSMA jaabi min sɔrɔla a bolo nin bɛɛ kɔfɛ o de ye ka taa malidenw dɔ ta o malidenw kana an bɔlidenw dugusɛjɛ k'u bɛ MINUSMA majamu k'u bɛ MINUSMA mabalima k'u bɛ matɔgɔli ta ka MINUSMA sɛgɛrɛ can kana ɲɔgɔn nɛgɛ tɔgɔ wɛrɛ ma sɔrɔ tumu nugu la anw fɛ tumu nugu kɔ kana siga la kaman t'a la kana siga la woro yɛrɛ t'a la wa kana siga la cɛ ni musoya o bɛ se ka dɔn sira wɛrɛ fɛ mɛ ye ka yɛlɛ an t'o kalama donc an bɛ donni min na i ko bi i ye fɛn fɛn fɔ MINUSMA ma cɛ MINUSMA de don a fɔra ko n'a nana a bɛ min kɛ a y'o de kɛ a fɔra ko fɛɛrɛ wɛrɛ t'u bolo o fɔra an ɲɛna MINUSMA ka daga kɔnɔ donc ni MINUSMA n'a tiɲɛ ka terroriste kɛlɛ minɛn gɛlɛnw dun b'u bolo minɛn kolokirinw b'u bolo n'a tiɲɛ ka terroriste kɛlɛ tuma minɛn b'u bolo k'u jumɛn kama donc o b'a yira k'a fɔ n'an ma kɔn ko ma don min na ni minɛn ɲɛsinna an yɛrɛ ma Ala k'an kisi komi u y'a kɛ jamana tɔ kɔnɔ cogo min na o don an b'an bolo k'i e n'o don ɲɔgɔn cɛ yɛrɛwolo ko k'an ka jɛ an k'an ka tɔ minɛ nɛnɛ na bi a se bɛ jamana kɔnɔdenw ye ɲɛmɔgɔw ni kɔmɔgɔw kɛlen don ka ɲɔgɔn faamu jamanadenw kɛlen don ka ɲɔgɔn faamu o de kama yɛrɛwolo y'a ɲini bɛɛ fɛ 5 août vendredi 5 août 14 heures an ka ɲɔgɔn sɔrɔ palais de la culture la ka kan laban da MINUSMA ye. Ni tun bɛ tali kɛ Sidiki Kuyate la kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɛrɛwolo debu sur le rempart tɔgɔ la bɔli kun ye fɛn fɛn an bɛ dugawu de kɛ yɛrɛ bɛɛ la ka kɛ ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye kulu mun kɔni sigila sen kan furanjala fanga ɲɛmaa fɛ n'o kɔni bɛna yɛlɛma don jamana sariya sunba la olu kɔni bɛ munumunu salo la u ni kulubaw kɔni bɛ ka ɲɔgɔn ye u ni jamana ɲɛmaabaw kɔni bɛ ka ɲɔgɔn ye kununko CICB kɔnɔna na u ni société civile maaw ye ɲɔgɔn ye kɛnɛ in kan yen nɔ mun bɛna t'u katile ka fɔ ka taa se Sina Danba olu b'u hakilina fɔ an k'u lamɛn. An welela a diyara anw ye kosɛbɛ parce que o de b'a yira k'a fɔ jamana jan bɛ mɔgɔ caman na min ye nin constitution min bɛ ka kɛ tan nin ye an ka jamana sariya sunba de nin ye an ka jamana taabolo kolomaw de ye an ka danbe ka segin an ma an mago b'o la kosɛbɛ an ka danbe ka segin an ma an ka dɔn an bɔra yɔrɔ min parce que ni min i bɔ yɔrɔ dɔn i t'i taa yɔrɔ dɔn donc an b'o de fɔ min ye kalan ta fanfɛla ye min ye dɔgɔtɔrɔya ko o ta ba la o ta fanfɛla ye a ka d'an ye vraiment u k'u hakili jate o la. An ɲɛ bɛ fɛn minnu na o tɛ an diya ɲɛ ko ye k'a sɔrɔ Mali dun y'a bolonɔ bila sɛbɛn caman na diɲɛ jamanaw ka tɔnba ye sɛbɛn minnu ta farafinna jamanaw ka tɔnba ye sɛbɛn min ta fo ka taa se CEDEAO ma ka ɲɛsin bɔra adamadenya ma a bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min na hakaja ka taa se ɲɛsin musow yɛrɛ ma mais an ɲɛ bɛ fɛn min an ka jamana kɔnɔ bi a y'an siran n'an ka mɛ misaliya yɛrɛ ta san in yɛrɛ min daminɛnen filɛ n'o ye 2022 a jɔ ni sisan cɛ muso dama min bɔnna a nin na a furuɲɔgɔnw fɛ walima maa wɛrɛ gansanw fɛ don o don an bɛ kura de mɛn. Ni tun bɛ tali kɛ société civile maa dɔw la kununko CICB kɔnɔna na
kɛnɛ ka yen nɔ Bamakɔ dugutigilakaw ka coordinateur n'o bɛ tali kɛ Bamusa Ture la ale tun bɛ kuma min fɔ o filɛ. Baarakɛ ɲɔgɔn bɛ mɔgɔ mɔgɔ n'o bɛ jamana taabolo sariya kɔnɔfɛnw dɔn u b'a baara kɛcogo dɔn u delila ka baara kɛ a y'o mɔgɔw caman de wele an n'u de sigilen bɛ k'a ɲɛsin ɲɔgɔn ma walasa hakili bɛ se ka bɔ yɔrɔ yɔrɔ ka ɲininkaliw dafa ka fɛn o fɛn bɛ yen n'an hakili bɛ se k'a ye k'a fɔ a kan ka don an ka jamana taabolo sariya kura la u y'o jaabiw d'an ma jama fana ye hakilina fɔ donc an b'a dabɔ fɔ k'a fɔ ko dabɔra min kama a kɛr'o ye. Ni tun bɛ tali kɛ Bamusa Ture la kɛnɛ in ka yen nɔ maa minnu yɛrɛ ka baara ɲɛsinnen bɛ sariya sun kura sigili ma o ɲɛma Fuseni Samake ale ye kuma min fɔ yen nɔ o filɛ. An nimisi wasara u ka kuma na parce que u ye kuma caman fɔ ayiwa jamana in bɛ yɔrɔ min na bi ayiwa jamana kunko ani mun ka ɲi mun man ɲi u da sera a bɛɛ ma o bɔlen kɔfɛ mun kan ka kɛ pour que jamana in ka taa ɲɛfɛ ayiwa degun mun bɛ anw kan olu bɛ se ka bɔ an kan cogo min na fanga bɛ se ka taa taabolo min fɛ adamadenw fɛnɛ bɛ se ka taa bolo min fɛ ni an ka sariya sɛbɛnba min bɛ yen ni fɛn mun kan ka ko kɔnɔ yanni ka o kuma ninnu olu bɛ se ka sabati cogo min na o y'o caman fɔ anw kɔni ka commission an y'u lamɛn u ka kumaw diyara an ye parce que kuma nafamabaw don an fɛnɛ ni Ala sɔnna min bɛ se ka taa an bɛ n'o ta. Ni tun bɛ tali kɛ Fuseni Samake la kɛrɛnkɛrɛnnenya kulu min ka baara kɔni ɲɛsinnen bɛ sariya sun kura ma o baaraw sabatili ma o ɲɛma a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala k'an ka jamana ɲɛtaa sabati n'an bɔra yen bi Bamakɔ kɔnɔna na sotaramako kɔni a kuma cayalen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya sotarama baarakɛlaw an'u ka clients ni ɲɔgɔn cɛ clients kɔni kuma caman u ni parantiw kɔni bɛ ɲɔgɔn na dɛ kunungo an ɲininkali kɛ clients dɔw la an ka dɔw lamɛn. Ne tɔgɔ Penda Njayi. Degun kɔni bɛ sotarama ta la o ni wari kun kɔni ni donna sotarama degun b'a la parce que u bɛ surcharge ta dɔw falen bɛ passer kan ni dɔrɔmɛ y'a jɛ abadani u tɛ sɔn diɲɛ na parantiw kɔni a impoli de ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ a impoli ka ca dɛ hali sisan ne donna min kɔnɔ ka bɔ Murubabugu mɔbili o ne ta Titibugu la wala a ye n dɔgɔya a tun bɛ ka denmisɛnnin dɔ dɔgɔ ne ko n k'a ka sabali a ye ne yɛrɛ dɔgɔya ka fara a kan impoli ka ca k'a tila ka sigɛrɛti min an kunna tuguni a tɛ tɛmɛ san 12 kan walayi o ko bɛ bangebaaw de bolo sa u k'u denw lajɛ n'u bɛ min dɔn parantiya la u k'a to a ka se kunduma ye dɔɔni n'a ma se si dɔ ma u kana sɔn ka don parantiya la parce que u ɲɛ bɛ kɔrɔbalenw na min na u fana b'o ɲɔgɔn de kɛ olu yɛrɛ ta ka jugu ni kɔrɔbalenw ta ye o b'an nɛni de u tɛ mɔgɔ bonya la an yɛrɛ musokɔrɔba n'a ye da min na a ye b'an kɛ jɛgɛ ye. Tɔgɔ Umaru Jabate parantiw b'a sɛgɛn dɔɔni quoi n'a bɛ taa ekɔli la yɛrɛ min yɛrɛ ye sɛgɛn dɔɔni kosɛbɛ k'o duruduru min fara passer kan quoi donc u b'i ka wari minɛ k'u bɛ dɔrɔmɛ 5 ɲini k'a d'i ma est ce que 5 sɔrɔli ka di san donc u b'i ka wari minɛ u t'i jɛn 5 kɔ k'o to i bolo u fana b'a fɔ jagoya ko f'e ka 5 de ɲini k'o d'u ma e ka jɛ i ta kɔ k'o to i bolo est ce que o bɛ se ka kɛ ne ye dɔ kɔli ta dɔrɔmɛ 5 yɛrɛ kama an ba neni quoi e ka taa n ka 5 a ye yɛlɛma mobili kan dɔrɔn ne y'a sɔgɔ ka jigin. K'u bɛ sɛnɛ anw ye arada la u tɛ sɛnɛ ye arada la dɛ u b'an bila ti yafa kare de la n'u y'an bila ti yafa kare la an b'an jɛ kuma dɔ la u b'an bila ɲɔgɔn na warimisɛnko la kuma dɔ la a tɛ sɔrɔ ni parantiw bila ɲɔgɔn na chauffeur bɛ wuli ka parantiw yɛrɛ bɛ wuli k'an dun tɛ s'u la u b'an tɔɔrɔ kojugu parantiw ma mara chauffeur kɛrɛbɛ tɛ u bɛ bagan passager ma walayi. Ni tun bɛ tali kɛ sotaramata dɔw ka seereya la o kɔfɛ an ye ɲininkali kɛ paranti dɔw yɛrɛ la an ka dɔw ka seereya lamɛn. Bon tiɲɛ yɛrɛ la paranti fana tɛ warimisɛn dilan e min bɛna don sotarama kɔnɔ a t'i mago ɲɛ yɔrɔ la i b'a layɛ de ka warimisɛn ɲini ka bila i kun pour que i kana tɔɔrɔ parce que sotarama kɔnɔna na dɔw bɛ warimisɛn di dɔw bɛ waribiye di i y'a fɔ ma mɔgɔ min tɛ warimisɛn dilan a bɛ mobili kɔfɛ de k'aw wele k'aw ka don aw de kan ka na ni warimisɛn ka na d'ale ma mais n'aw tɛ ka na ni warimisɛn a ma nɔgɔn dɛ diɲɛ ma don o don mobili bɛ n'i bila yɔrɔ min na don min na ni amtage wulila ɲɛfɛ i y'a fɔ ma n'a fɔra k'an bɛ turu cɛ arrêt tigɛyɔrɔ la n k'u ka ɲɛ ma ka jigin or que diɲɛ ma don o don an bɛ na n'u ye yan k'u ka ɲɛ ma ka jigin dɔrɔn u b'a kɛ mankan ye n tɛ taa yafa n tɛ taa yafa. Ne tɔgɔ ye Mamadu Konate bi n ka baara bɛnnen bɛ sotarama boli de ma parantiw ni clients ni ɲɔgɔn cɛ la a ka gɛlɛn dɔɔni parantiw man ɲi dɛ mais belebeleba bɛ sotarama client na sotarama client filɛ nin n'i ye paranti ni client setɔ ɲɔgɔn ma i b'a sɔrɔ client dɔ bɛ a man ɲi client ka warimisɛn ko fanba ye client yɛrɛ de n'i dontɔ ko ko 30 b'i bolo o ka sɔrɔ i bolo n'i dontɔ ko ko 20 bɛ n bolo o ka sɔrɔ i bolo mais e ko ko 20 bɛ n bolo e 100 d'a tigi ma a ma nɔgɔn dɛ bon ni warimisɛn fana ta paranti bolo paranti bɛ tile jisuma san e ko 20 b'e bolo a tigi tilala ka dɔrɔmɛ 10 sanni de kɛ pour que e ka 100 falen a bɛ bɔ a. Tɔgɔ Sanga Sumare parantiya est ce que bɛɛ bɛ musokɔrɔbaw fa n'u ba nana ayi dɛ dɔrɔgutalaw ye an tɛ dɔrɔgutalaw ye dɛ dɔw bɛ dɔrɔgu ta i m'a fɔ ma dɔw bɛ dɔrɔgu ta dɔw fana bɛ jɔn fɛnw min a Nescafé tɛ foyi ye Nescafé mɔgɔ ɲɛ yɛlɛn dɔrɔn. Ni tun bɛ tali kɛ paranti dɔw ka seereya la u y'a fɔ cogo min na yarabi jamana in ala k'a basigi n'an bɔra ye an ka jamana pankurujigi kɛnɛ maaw olu kɔni hakili jagabɔ dɔ kɔni kɛ ni ka sɛbɛnfura dɔ kɔni bɔ k'o bila
sɛbɛnfura in ɲɛsilen tɛ dɔwɛrɛ ma dɛ pankurujigi kɛnɛ in yɛrɛ sɛbɛnkura in min ɲɛfɔli kɛ o la fɔɔ ka taa se an ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ ma n'o bɛ tali kɛ Modibo Keyita la sɛbɛnfura in yɛrɛ maa minnu y'a baara in sigi sen kan n'o bɛ tali kɛ aéroport ɲɛmaaba la colonel Lasana Togo la an k'ale lamɛn. O magazine a bɛ sɔrɔ aéroport la a bɛ sɔrɔ hôteliw la a bɛ sɔrɔ agence de voyage la a bɛ sɔrɔ hali journaux belebeleba ninnu caman place la a bɛ internet fana kan réseaux sociaux ninnu fɛnw fana kan équipe dɔw fana bɛ yen olu ka baara yɛrɛ bɛnnen don ka to ka animer ni mɔgɔw ye kunnafoni minnu bila ka se ka o kunnafoniw jaabi ka se ka sira yira u la mun b'a to hali n'u tɛ kunnafoni minnu jaabi dɔn ka sira yira u la mun b'a to u bɛ se ka taa kunnafoni ninnu jaabi sɔrɔ donc o caman de bɛ yen sisan donc o to o la fɔlɔ daminɛ na parce que a kun ye mun de ye pour que an ka aéroport k'a yira parce que a kun ye fɛn min ye min b'a to yirali nin dɔrɔn ko tɛ yirali nin bɛ mun de o bɛ na ni mun ye o bɛ na ni investisseurs de parce que an mago bɛ investisseurs de la an ka aéroport kɔnɔna aéroport yɔrɔ ninnu na yan yɔrɔ caman b'an bolo sisan n'i y'a ye a bɛ fɔ tuma bɛɛ ko a ye taa ninnu ka so ci a ye taa ninnu ka so ci ni so jɔlen bɛ yɔrɔ min na ni o yɔrɔ ni fɛn jɔra investisseurs nana fɛn jɔ min b'a to jamana yɛrɛ bɛ se ka dɔ sɔrɔ min na min b'a to jamanadenw fana ka u bɛ se ka u ka fɛn u bɛ taa fɛn minnu san dugu wɛrɛw la n'u bɛna to u bɛ se ka sɔrɔ yɔrɔnin kelen k'a sɔrɔ u ma wuli ka taa yɔrɔ jan o bɛɛ ye fɛn ye min b'a to an ka jamanadenw bɛ lafiya cogo min na. Ni tun bɛ tali kɛ aéroport ɲɛmaaba la colonel Lasana Togo la a y'a fɔ cogo min na ala ka nin kɛ ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka jamana aéroport ma kɛnɛ in kan yen nɔ minisiri ɲɛsilen bɛ bolimafɛnw ni sirabako koɲɛ ɲɛnabɔ kama Danbɛlɛlakaw furumuso Madina Sisoko ale ye kuma min fɔ a kɛnɛ kan o filɛ. An ka farafina woroduguyanfan fɛ jamana fɛn o fɛn bɛ o woroduguyanfan in fɛ olu bɛɛ ye nin gafe ɲɔgɔnnaw labɛn k'a bila u ka pankurunjigi kɛnɛ tɔgɔ la lahalaya fɛn o fɛn bɛ pankurunjigi kɛnɛ ko la i mago bɛ kunnafoni fɛn o fɛn la o bɛɛ b'a kɔnɔ. Ani mɔgɔw bɛ u bɛ se ka don a kɔnɔ fɛn caman bɛ yen n'u b'o ɲini pankurunjigi kɛnɛ kan u b'o sɔrɔ o kun t'anw bolo donc n bɛ wele dabila maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma ka tila ka barikada kɛ pankurunjigi kɛnɛ ɲɛmaa ma a ye nin hakilina min sɔrɔ nin hakilina ɲuman ye dɔw bɛ yen nɔ olu ti yan u ma se Mali la mais n'i y'u ɲininka u t'a dɔn Mali pankurunjigi kɛnɛ na min b'a kɔnɔ min bɛ se ka k'a kɔnɔ i bɛ se ka min fɔ a kan donc ni nin bilala sisan a bɛna bila bɔlɔlɔw fɛ a bɛ bila aw yɛrɛ ye kunnafoni jɛnsɛnlaw ye a bɛ bila k'a di mɔgɔw ma mɔgɔ minnu ma se yan olu bɛɛ bɛ se k'u t'u sigiyɔrɔw la hakilina fɛn o fɛn bɛ yen an kɛn bɛ ka labɛn fɛn o fɛn sabati fɛn o fɛn bɛ yan ko ɲuman na fɛn o fɛn bɛ yan nimisiwasa kow la ka se k'o kɛ sababu ye k'o jɛnsɛn mɔgɔw ma k'a sɔrɔ mɔgɔw ma se yan. Ni tun bɛ tali kɛ minisiri la minisiri min ka baara ɲɛsilen bɛ bolimafɛnw ni sirabako koɲɛw ɲɛnabɔli kama Danbɛlɛlakaw furumuso Madina Sisoko yarabi ala ka nin hakilina ninnu kɛ ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra yen kulu dɔ b'an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma ko AJICAD olu ka baara kɔni ɲɛsilen tɛ dɔwɛrɛ ma dɛ bɛn ni lakana o bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na cogo min na u ye faraɲɔgɔnkan baaraw kɔni kɛ faraɲɔgɔn ye kɛnɛ kan u ka ɲɛma Adizatu Jalo fo ka taa se Bintu Ture ma an k'olu lamɛn. An kun ye an ka muso dɔw former an ka projet campagne Bɛnkadi kɔnɔna na projet Bɛnkadi ye projet mun bɛ yen walasa musow sen bɛ se ka don bɛn ni keleya sinsin na jamana kɔnɔ an kun ye formation kɛ u kun salon ko ka tɛmɛ ɲinan an y'a décider k'u jukɔrɔma don walasa u bɛ se ka solinadoli kɛ an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ani an ka dugutigilakaw yɔrɔ walasa u ye kalan min kɛ a bɛ se ka nafa ɲɛ u ye u sen ka don bɛn ni keleya sinsin na u ka sigidaw la an ka nin kalan in a ka kan muso ye muso minnu si b'a ta san 16 ka taa san 35 ɲɔgɔnna la projet in cadre kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ye muso former muso déplacé c'est-à-dire muso minnu bɔra u sigiyɔrɔw la kɛlɛ in hukumu kɔnɔna na bɛɛ b'a kalama kɛlɛ bɛ Mali kɔnɔ depuis 2012 fo bi donc o kɛlɛ hukumu kɔnɔna na muso caman bɔra u sigidaw la ani muso dɔw fana bɛ muso leader minnu faralen no ɲɔgɔn kan déjà u bɛ activité ni fɛnw mɛnɛ donc an y'a décider ka kalan k'u kun walasa dɔnniya min b'u la déjà u bɛ jama dalajɛ capacité min b'u la déjà u bɛ se k'o utiliser pour que u sen bɛ se ka don bɛn sinsin na u ka sigidaw kɔnɔ. An ka sigidaw la hali ni fɔɲɔgɔnkɔ bɛ yen nɔ an bɛ se k'o dalasa cogo di an bɛ se ka o kunbɛn cogo di ka bɛn sinsin an sigiyɔrɔ la a nana ni o caman ye a ye nafa wɛrɛ min lase ne ma fɛnɛ bi in na ne b'a kɔnɔ ne tɛ komi bénéficiaire dɔrɔn ne kɛra bi animatrice ye ka d'a kan anw ye minnu kalan anw fɛnɛ bɛ k'o kelen kɛ kalanden kuraw kunna. Ni tun bɛ tali kɛ kulu in ɲɛmaa la u y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka nin hakilina ninnu sabati n'an bɔra yen kulu min sigilen bɛ sen kan an ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Asifiya olu kɔni ka baara tɛ dɔwɛrɛ kuma bɛɛ bɛ wuli ka dɛmɛ ɲɔgɔn kɔni ta ka ɲɛsin jamanadenw ma kunungo u ye faraɲɔgɔn kɔni kɛ ni ka se ka balo kɔni ta ka di an ka doyen musow ma kɛnɛ in kan yen nɔ Jaralakaw furumuso Nana Haidara ale bɛ seereya di an ka lamɛn. Madame Jara Nana Haidara a dɛmɛ diyara an ye kojugu an bɛ donatrice fo ka douane ɲɛmɔgɔ fo ka douane bɛɛ lajɛlen fo n
be bɛɛ fo veuve bɛɛ tɔgɔ la retraité bɛɛ tɔgɔ la a diyara an ye an be fɛ ni Ala sɔnna ma nin ka kɛ ko fɔlɔ ye a kana kɛ ko laban ye et puis dans l'avenir fɛn wɛrɛw ka kɛ fana minnu ni dɔnw tɛ kelen ye comme a y'a fɔ cogo min na ka na ni dɛmɛ wɛrɛw ye douanier musow mago bɛ dɛmɛ la douane retraités mago bɛ dɛmɛ la douane veuve mago bɛ dɛmɛ la k'an dɛmɛ fɛn caman na pour que musow ka se ka fɛn dɔw k'u yɛrɛ ye ka cɛw dɛmɛ ka jamana dɛmɛ ni tun bɛ tali kɛ jaralakaw furumuso la Nana Haidara o kɔfɛ kulun yɛrɛ ɲɛma n'o bɛ tali kɛ Fatumata Barika la ale ye kuma min fɔ yen nɔ o filɛ ne tɔgɔ Fatuma Barika min Kamudi ne Asfiya présidente ye a kunba ye k'a yira mɔgɔw la ko douanières fana mago bɛ dɛmɛ la olu fana veuve b'u fɛ an yɛrɛ y'a jateminɛ kɔsa in na an ka douane poste caman touchera donc bibi in na u fana mago b'a la k'a yiru la k'an hakili b'u la k'an ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin u ma bi ŋaniya yira don o de ye an ka hakilina ye non nin y'an siɲɛ fɔlɔ ye bi mais an tɛ fɛ k'a da nin ma n'Ala sɔnna parce que u yɛrɛ y'a yira ko douane kɔfɛ u bɛ retraite la baara wɛrɛ t'u bolo dɔw fana y'a yira n'u cɛw banna douaniers de don u bɛ to so kɔnɔ u tɛ baara la dɔw fana bɛ baara la mais gɛlɛya b'u kan pour que u ka se ka baara in développer donc an bɛ fɛ k'olu de dɛmɛ siɲɛ wɛrɛ ka machine d'u ma ka formation k'u ye minnu fana bɛ jago kɛ ka essayer ka enveloppe d'u ma u ka se k'u ka jago yiriwa o de y'an ka laɲini ye douane fan fɛ don nataw la ni tun bɛ tali kɛ Asfiya ɲɛma la Fatumata Barika ni hakilina ɲumanba de ye jamana in kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnna min bɛ tali kɛ Asfiya yɛrɛ la u bɛ ɲɔgɔnna caman de kɛ an ka jamana kɔnɔ yarabi Ala ka nin hakilinaw sabati n'an bɔra ye kulu mun sigilen bɛ sen kan an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma ko fond climat olu ka baara kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ olu bɛ se ka wulikajɔ kɔni ta ka ɲɛsin olu ma u ye fara ɲɔgɔn ba kɔni kɛ n'an ka minisiriso ye minisiri min ka baara ɲɛsilen bɛ sɛnɛ ni marabolo yiriwali ma Modibo Keita ale tun b'a kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ yen n'o filɛ kabini créa san damadɔ in kɔnɔ u ye baara min kɛ Mali la a baara bɛ t'i bila à peu près miliyari 21 na o miliyari 21 o kɛra an ka commune 224 la donc mais an hakilila ye min ye c'est que minnu bɛ nafolo di baara in na olu y'a ɲini k'a fɔ Mali yɛrɛ ka se k'i sen don baara in na o de ka fisa donc o baaraw fana bɛna kɛ Mali gouvernement fɛ pour que désormais Mali fana ka activité ka se ka sɔrɔ baara in kɔnɔ ka se ka fond climat a dan bɛ yɔrɔ minnu na ka se ka tɛmɛ o kan bi ka se ka jamana bɛɛ couvert donc o y'an ka objectif ye donc u baara kɛ dayɔrɔ caman na n'o ye sɛnɛkɛko ye n'o ye jiko ye n'o ye an ka population minnu dɛsɛlen don ka se ka dɛmɛ d'u ma kɛnɛyako la fɛn caman na donc wa baara minnu bɛ kɛ juru sara tɛ fɛn fɛn bɛ di a bɛɛ ye dɔn de donc yadɔ n'i y'o nasugu instrument sɔrɔ i bolo bi an ka jamana kɔnɔ bi an ka jamana yɛrɛ état de pauvreté bɛ cogo min na bi donc an kan ka an sɛbɛ don o la kosɛbɛ walasa bɛɛ ka se ka i jɔyɔrɔ sɔrɔ a la ni tun bɛ tali kɛ minisiri Modibo Keita la a y'a fɔ cogo min na Ala ka nin kɛ ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye an ka minisiri so min ɲɛsinnen bɛ jago ani usine ko ma olu kɔni ye faraɲɔgɔnkan ba dɔ kɔni kɛ kɛrɛnkɛrɛnla Genève-kaw fɛ yen nɔ ni faraɲɔgɔn in kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ dɛmɛ bɛ se ka ta ka ɲɛsin an ka jamana kɔɔri sɛnɛ ko ma cogoya mun na min bɛ tali kɛ minisiri so in yɛrɛ u ka conseil technique Abubakari Balo ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn fɔlɔ bɛ taa se fɔ dollar wari miliyɔn 40 ani 6 ani buruburu ma filanan bɛ se dollar wari miliyɔn 1 ani dɔɔni ma donc n'i ye Mali ka laɲini fara ɲɔgɔn kan fila la a bɛ taa se fɔ dollar wari miliyɔn 40 ani 8 a n'a kunkanfɛn ma n'i y'o yɛlɛma an ka CFA la a bɛ taa se à peu près CFA miliyari 20 ani 4 ɲɔgɔn tun ye Mali ka laɲini ye projet fila kɔnɔna na minnu ye kuma ta k'a taa si kolokololenw ma ka taa se kɔɔri yɛrɛ bayɛlɛmali ma an ka jamanaw kɔnɔ minnu ko k'a fɔ u bɛ fɛ u ni kɛnyɛrɛyew k'u bolo don ɲɔgɔn bolo ani jamana minnu fana ye annonce kɛ k'a fɔ u b'a fɛ ka u ni an ka jamanaw tigɛ ka don ɲɔgɔn bolo walasa kɔɔri sɛnɛ bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogoya min na kosɛbɛ donc olu kumaw bɛɛ de fɔra dɛmɛbagajɛkuluw fɛ donc a kuncɛ ye mun ye u bɛ n'o jɛ k'u bolo bila papier la bɛɛ b'i kan di k'a fɔ an ka fara ɲɔgɔn kan ka kɔɔri sɛnɛ lataa ɲɛ donc n'u y'u bolo di ka u bolonɔ bila o sɛbɛn na an hakili b'a la k'a fɔ bɛɛ b'i ka layidukan bato don natɔw la ni tun bɛ tali kɛ Abubakari Balo la a y'a fɔ cogo min na Ala ka nin kɛ ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔ kan Umu Danbele mun b'e bolo karamɔgɔ Sidiki an bɛ taga Faransi jamana kan Faransi jamanakuntigi Emmanuel Macron tun bɛ tile 3 taama min na kunu a yirala k'a fɔ ko taama in kun cɛra kunu alamisa a jirala fɛnɛ ani Benin jamanakuntigi ye ɲɔgɔn ye n'o ye Patrice Talon ye a y'a jira k'a fɔ k'a bɛ n'u dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnna ni kɛlɛkɛminɛnw dili ye u ma walasa u ka se ka jatigɛ walekɛlaw kɛlɛ cogo min na ka b'u ka jamana kan n'an bɔra an bɛna Mauritanie jamana kan dɔgɔfurancɛ in yɛrɛ kɔnɔna
la Woritani wasadenw y'a jira k'a fɔ k'u bɛna u ka sariya sunba la kuraya o sariya sunba in lakurayali senfɛ u y'a jira k'a fɔ k'u ka kanw kalanni k'u bɛna don u ka jamana baaraw la wa k'a bɛna jagoya u ka kalanso kɛlɛnkɛlen bɛɛ lajɛlen kan n'o o bɛ tali kɛ arabu kalan fo ka taa se wɔlɔfɔkan ma ale ni marakakan ni filakan k'o kalanni bɛna jagoya u ka kalanso kɛlɛnkɛlen bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nin waati in na n'an bɔra an taga RDC Congo jamana kan Congo dugu min bɛ wele ko Goma wulikajɔ tun bɛ sen na ni dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen in kɔnɔna la jira k'a fɔ wulikajɔ in senfɛ ko maa caman ni bɔnɛna u ni na wulikajɔ yɛrɛ kunba kun tɛ dɔwɛrɛ ye o y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye kasike bilen ko ka taga bɔ u ka jamana kɔnɔna la n'an bɔra an bɛ segin ka na tuguni Faransi jamana kan kunu wula fɛ Faransi jamana kuntigi ye Arabi Saoudite masaden bisimila a ka palais kɔnɔna la o bisimilali senfɛ a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye nin nisɔngoya ye k'a kɛra sababu ye ka lase adamadenw ka lafasali tɔnba ma a y'a jira k'a fɔ ko Arabi Saoudite masaden ko ka taama in ka a ma diya u ye bi a ma diya u ye sini ka sababu kɛ depuis san 2018 waatiw la ni fɛn min ka kunnafoni dila n'o ale bɔnɛna ani natiriki jamana kan ko taama in k'a ma bɛn u ma karamɔgɔ Sidiki an tun bɛ sɔrɔ ni kun y'o dɛ Umu Dambele y'a fɔ cogo min na yarabi Ala k'an ka jamana basigi